Corée du Nord président Bare malma ko Pyongyang na soro Corée du Nord capitale yere amalma ko missile saba ka tira tuguni awo go kunu balmo anyaye ka fo angwe missile tan don dorone fo kunu nga anga kunu fana kera wakati mne asoro kuma kala missile tila balmo kunu araba do yere no novembre ko lokle saba ko Corée du Nord président Kim Jong-un malma akle missile mugan sabareti awo aya mega nya missile mugan saba malma o bereti klikli donc ko bi somere na missile sabati o missile sabala missile kelema na ngoma ko missile continental malmo ko o tarafu Japon ko jira ko kunu ta ko Corée du Sud drone donc malmo amna e ka fo ko Kim Jong-un ko muni ba kono ni ko na sisa donc ko inkele Corée du Sud ani États-Unis malmo ko avion kemefla ani binani bonyongo ni missile déchargé malmo ko lu fene be exercice militaire là donc ko nunu me fera muni irana sisa me fera ndado akunguna nyena begi ga famiyata soro ni video ngona la ni ma kuraye kana nyina ki abonné iga cloche de notification activé wala sa ne ga video na ta kana fe ko ne ga video jare ba like malmo ma chama manga video la utu son abonné malmo kola soft tv sira ma ba kemena ka ba donc mga kono ma o ma imata abonné ki abonné jona malmo anga ma ba keme koni anga ko YouTube sans fe kola soft tv kon video iba like kosobe iba partager on nafa bu donc janga do nga video kono me fa ne ma belebele fo ani ma belebele folote ma wara ale sinal sanogo jogo kala belebele bungo ko banana nu tama marso rosera kra fanga folo belebele babay an kan ba bado be Congo Brazzaville ka fe nu zumana sisi malmo nga folo belebele babay malma kola soft tv la jaba o bismillah ko re tuni bi alam sadun novembre ko lokle sabare malmo ko soma ne wakati nunu malmo ko anyaye ka fo ko Kim Jong-un malmo ka bom sabaware ci awo ka bom sabati malmo no missile belebele boye ko zenata malmo ko kunga kelema la kunga bun kosobe malmo na soro la taruci Japon ko jila malmo na hagili bala Japon la ka kangarda yi ka fo ko na ba ka exercice militaire nke walma na ba ka missile nci kaka na ta ci aleka ko jila suno ko ami nobe amagobe minna malmo ko lu fene binu la sama ko kadaka ko anya bala ka fo ko alete bengo malmo ko Japon no ka mani donc ko na ba ka missile nci ala ta ci fan wore fenga olu ko ji kaka na tachi no malmu dungu ko akoni missile kelim blagata ngamal ma la jiki ka fago kunu missile mwan saba na soro la malmu ko ni record bilibili bay aw malmu ko salon ere sambe ko Kim Jong-un ni missile mwan wolum bla doroni ci donc ngago nyina ko kunu ere doro klegeli ay missile mwan saba re ci donc ba ira ka fago fendo be atemun kalama ko amay ka fa Kim Jong-un malmu afaka invasion ga Corée du Sud ina fago irisi ni geren nga ko imbe chugum na wa malmo walma jumere do nga ko ingelen ko fe a ko Corée du Sud yere malmo go depuis kunu ubala ka kuma jema yi ko akon nyebala muni be 600 aw nyebala ka fa Corée du Nord kon be fera atagi ayani kirabul ayani alabolo kamna ataki malmo ko man ngoni ku kunu bege kulela no Corée du Sud mawye malmo nga ko ube kulela nga amay fene malmo ku te songu yere fene majilingoyi awo parce que ko anyai ko ingelen ko fe ku yuka avion de chasse ou la wili malmo avion de chasse une fene kele ga avion nyoko ni ay sanfe malmo waira ka fo jamana do be ko aperene no atagi kama walma aperene no fo doga atagi malmo ko ani États-Unis avion de chasse ko ni malmo o fene be exercice militaire la flerom na ko bi malmo ko jamana fla be ga nyoko ne menacer Kim Jong-un ta missile abra missile bon kata ci fa no fe nga ko Corée du Sud malmo ko avion de chasse ka be pana donc ube civil virtuel do créer malmo ka missile fene blagata kata ci civil virtuel la ou fene be ga yira ka fo na willa dongo do abi an jole soronye donc ko ni ko missile na tension ga wulin jamana flan nyonje donc ko antena fo ko kelebe fe ga wuli Asie de wa walma jumeru kada ka Japon me Asie fe Corée du Sud be Asie fe Corée du Nord be Asie fe malmo ante ba Asie gono ka soro ama mado to ko fo minye ko ye ko min na soro la malmo ko manga ko rola eno aw ko intrude do be Asie malmo nata kala ma intrude do be Asie no Amerique malmo États-Unis manga ken a chema yora ina malmo
adaga ko n'ale donna balawu de bɛ don yen nɔ malimo a b'a ye k'a fɔ ko chinois bɛ dimi malimo ko Corée du Nord bɛ dimi malimo jamana wɛrɛw bɛ dimi n'a sɔrɔ a t'u bɛɛ dɔn nka ko américains man ɲi yɔrɔ in na malimo n'u ma taa Taïwan kɔni kɔnɔna suruku kan Chine na u bɛ taa Corée du Sud kɔni kɔnɔna suruku malimo ko ka taa kɛ Corée du Nord kan o n'a ɲɔgɔnna caman donc malimo a y'a kɔlɔsi k'a fɔ ko diɲɛ kɔni a t'a cogoya kɔrɔ la Vladimir Poutine malimo a kuma fɔlen bi cɛ a tɛ semaine kelen yɛrɛ bɔ nka malimo ne yɛrɛ bɛ k'a faamu aw bɛ k'a faamu malimo diɲɛ bɛɛ bɛ k'a faamu k'a fɔ ko Vladimir Poutine bɛ ka kuma min fɔ a bɛ ka na donc ko o de la n ko n bɛna n da don Corée du Nord président ka missile ci in na k'a lase aw tulo ma donc ni maa kɔrɔ ye kana ɲinɛ k'i abonné i k'i ka cloche de notification activé walasa ne ka vidéo natɔ kana fɛ ko ni n ka vidéo jɛra i b'a like n tugu ko la n ka chaîne Kola Soft TV Instagram sanfɛ i bɛ se ka taa su Kola Soft TV